solo ni ayewa banana koma solo ni madibi gonu ayewa banana ora solo ni ayewa banana ora solo ni ora bangalo solo ya no wale ajina jofe ora bangalo solo ora wile dele gonna koma wangi sezara numodo ayewa banana ora solo ni tola deveni ula ayewa banana ora solo ni ora bangalo solo judale polo era ajina jofe ora bangalo solo kono wile dele gonna koma wangi dibi gonna numba ayewa banana ora to bila me baka wadan so wani ko ni abani ma che to la shaka sa to la di nso so wadi kabo mi kabo anima du kono lari na me miti ame kachola du kolo kan joni fe ame kachola du kolo kan on fara ngana do fe no kwa ma ko shaku no kwa ma ko wara du on fara le somali wimali joni kachola shaku ni ay tu gonko amata nyen kanyo adenzo aniko aywa banana ora solo aywa banana ora solo ora bangalo solo ya jonga lo jina e jofe ora bangalo solo ay toro ma kono gamme kono nganye ngone bo wara mangani aywa banana ora solo wa ngolo pake ibrea aywa banana ora solo ora bangalo solo jogoro batanyo jina e jofe ni ula ngame kono nganye dibi ko numodo aywa banana ora solo dola debe ni ula mani na na de abela jomo ora solo ora bangalo solo alama traore jine jofe alama traore bangalo solo ay dolo ngoni ngame alama traore kono nganye dibi ko numodo alama ba nche simo ida lo bonere to e ko Shaka Kulibali nga bebe wule ko wara bo ne wala Kulibali Amara Kulibali la kabo biba Kamara la ani Watara Madongi ne bolo wule la bo nyimi fini na ne la ne ga bara fini ne na wati sera madu na lumbete avec do quoi na wakati le sera madu ne la mi dozo ya dozo ka fini do somo ka fini do wimba ka fini do gonfolo ka fini kan bon mi dozo ya se ka fome doko la parce que kabimbe ma de la sogo foka mi somo ya mi doko la mi wimba ya yere mi don ko la mi yere tugu fana ngoni fana ye mo focus we bon nango yere be goni yere kuma yere foka boyam bi anti boyam bi kada mu kan ngoni yere makacha ka sabula muna an wurula ka goni soro ya an ka cɔkɔrɔbaw ka fɔlen na goni yɛrɛ ye jina fɛn de ye goni tala jinaw le bolo ani mɔgɔ min ka kan dozo tɛ le tɛmɛtɔ ka ye jinaw b'a fɔla dozo tɛ k'a ye goni ni mɔgɔ man kan lɛri na ale ni ale le ka kan sinɔ fɔlɔla dozo tun bɛ baro ni jɛmɛ ni bala de donc an bɛ don goni sumu kɔnɔ an tɛ bɔ yan bi wenbaya ani somaya kelen tɛ wenba le bɛ sigi bon kɔnɔ ni ka mɔgɔw furakɛ mɔgɔ min bɛ to bon kɔnɔ ka mɔgɔw mako ɲɛ a bɛ fɔ o de ma ko wenba laturudala o wenbaya ye a bɛ daga don ka mɔgɔw furakɛ ka mɔgɔw mako ɲɛ o le wenbaya ye mɛ nka bi tile in na an kɛlen bɛ ka bɛɛ ɲagami ka bɛɛ kɛ somaya ye wenbaya ni somaya tɛ kelen i da sɔgɔni ko bon wenbaya fɛn min bɛ somaya ni wenbaya bɔ ɲɔgɔn ma wenbaya ale ma deli ka sogo faga ale kabi ale wolo n'a sa cɛ ale bɛ bon kɔnɔ la ale bɛ maaw mako dilan i n'a fɔ komi laturudala an b'a fɔ ko wenba don mɛ nka bi mɔgɔ caman bɛ wenbaya kɛ ka donsoya k'a kɔrɔ wala ka tila ka somaya k'a kɔrɔ wenbaya ni somaya kelen tɛ bon fɔlɔ an bɛ bi tele min yɛrɛ la fɔlɔ ban
an kɛlen bɛ ka jotigiya ta ka kɛ sumaya ye. Jotigiya ni sumaya tɛ kelen de. Fɔlɔ la cɛkɔrɔba mana sɛgɛ sogo faga la, a bɛ to bon kɔnɔ, a daluru min sɔrɔ kongo bolo la sogo i bolo, jina i bolo, a bɛ to so kɔnɔ sisan, o b'a sɔrɔ a dɛsɛlen a tɛ se ka taa kongo yala la tugun. A bɛ to bon kɔnɔ ni ka kɛ maaw mako dilan ye, ka maaw mako ɲɛ. Waati le kɔnɔna na a bɛ fɔ a ma ko soma. O tumana fɛ sa, a sigilen bɛ dugu min na, a b'o dugumɔgɔ bɛɛ kuma bɔ dugumaw bolo. Voilà. O le somaya ye. Ka s'i yɛrɛ la, o ye somaya de. Bon somaya, ne y'o lasɔrɔ n karamɔgɔ in de fɛ. Ni ne ko n bɛ n karamɔgɔ bɛɛ tɔgɔ fɔ an tɛ se bɔra yan bi. Ne kɔni ye denmisɛnnin ye. Awɔ. Nka ne karamɔgɔ fɔlɔ, o tɔgɔ de ye Sinali Kɔnɛ. Nka bɛɛ b'a wele ko jinɛtigi Papis Buwake. Ne fɔlɔ, ale le ne ka sɛ faga dankun na. Ale le ne kalan. Ne ka karamɔgɔ filanan, o tɔgɔ le ko Daramani Dunbiya, nka bɛɛ b'a wele ko Fakoli, a bɛ fɔ kɔ la, Mali kɔnɔ. Tumatu village dɔ bɛ yen ko Kɔla, a b'o yɔrɔ na yen nɔ. N ka karamɔgɔ sabanan, o tɔgɔ le ko Cɛkɔrɔba Daɲɔgɔn, bɛɛ b'a wele ko Cɛkɔrɔba, nka a tɔgɔ yɛrɛ de ye Abulayi ye, nka bɛɛ b'a wele ko Cɛkɔrɔba Daɲɔgɔn don. Ale yɛrɛ fana sigiyɔrɔ n'a kɛyɔrɔ bɛnnen bɛ bi Kacula kɔnɔ yan. Donc ne karamɔgɔ, ni n ko n bɛ da don n karamɔgɔ ka ko la, an tɛ se bɔra yan bi parce que dɔ bɛna fɔ n ka dɔ tɔgɔ fɔ n m'ale tɔgɔ fɔ. Donc ne karamɔgɔ ka ca. Bon ne yɛrɛ ka somaya le daminɛ fɔlɔ, gɔni kanu yɛrɛ le tun bɛ ne la. Bon waatinin n'an bɛ karamɔgɔ fɛ yen, waatinin ni baara tɛ yen don minnu na tan, ne bɛ dɛn ka n bɔ ka taa Ala ka hinɛ a la gɔnifɔla dɔ tun bɛ Buwakɛ ko gɔnifɔla Sumayila Kɔnɛ. A fa tɔgɔ ye ko Ali Kɔnɛ, a ba tɔgɔ ye ko Setu Kɔnɛ. Nka bɛɛ tun b'a ba wele ko Setu Wara. Bon ni baara tɛ ne anw fɛ yen don min, ne bɛ dɛn ka taa ale le kɔ. Waati bɛnna ka sɔrɔ bafuw ni fɛnw b'ale yɛrɛ bolo a tɔgɔlata. A bɛ ne lasigi a ka so kɔnɔ, a bɛ ŋɔni kelen don ne bolo, a yɛrɛ bɛ kelen ta, an bɛ sigi a bɛ kɛ ni kalan in ŋɔni na dɔɔni dɔɔni. Ne ye n ka ŋɔni kalan ten o cogo la. Sinon k'a fɔ ne yɛrɛ ye ŋɔni kalandenya kɛ ka jɔnya kɛ, Ala k'an bɛ tiɲɛ fɔ ne m'o kɛ. Ne tora somaya kalan de kɔnɔ ka se ka ŋɔni kalan a kɔnɔ ni ka k'a fɔbaga ye. Wenbaya, n k'o sɔrɔ karamɔgɔ Fakoli le kɔ. Wenbaya n k'o sɔrɔ karamɔgɔ Fakoli le kɔ. Ale le ne ka laturuda sɛ faga ka ne bolo don tiɲɛ na ka ne ka cɛnba jɛnsɛn. Ne ye Daramani Dunbiya ye. Torofeere denkɛ. A bɛ bɔ Kɔla. Buguni mara don. A bɛ bɔ Kɔla, Bugunikan yɛrɛ de don. Donc olu ye ne karamɔgɔ ye. Ale ye ne ka ne kalan wenbaya la, ka n bilasira a kɔnɔ, ka tila ka n ɲɛ yɛrɛ a kɔnɔ, ka tila ka ladilikan dama dama bɛ yen k'o tila k'o di yan o kɔnɔ. Donc n bɛ tagama n'o sira de fɛ. E Dansɔgɔ, ɲininkali diyara n ye. Ne yɛrɛ fɔlɔ la, ne ka baara fɔlɔ bɛnna min ma o ye école de ye. Ne ye école dabila depuis 2004 ka sɔrɔ n selen collège la. Ka sabu kɛ min ye, ne yɛrɛ somaya n y'a ye mɔgɔ min na ko a kanu donna n na, o tun ye n belenkɛ ye. O ye ne yɛrɛ ba kɔrɔkɛ ye. Mais Ala ka hinɛ ale la, Ala ma denko nɔgɔya ale ye. Donc anw yɛrɛ tun ka d'a ye kosɛbɛ. Donc a tun bɛ ko caman kɛ n ɲɛna, n tun ma ye mɔgɔ caman tun bɛ n'a fɛ. Ale y'a fɔ ne ɲɛna ko somaya ye fɛn min ye, o ye danbe le ye. Tiɲɛ sira le don, ayiwa yɛrɛdɔn sira le don. Donc o ye somaya kanu don ne yɛrɛ la kosɛbɛ. Kosɔn n ma se ka école laban. Ne selen collège la, ne bɔra. Ne bɔli wagati bɛn ni collège ma, ne bɔ ni wagati bɛnna ne belenkɛ ka saya ma. Donc a ye n tɔɔrɔ kosɛbɛ. N tol'o kɔnɔna in la, ka bɔ Kacula kɔnɔ yan, cɛ m'a dɔn ne yɛrɛ taala yɔrɔ min na, muso m'a dɔn n taala yɔrɔ min na, hali n ba yɛrɛ m'a dɔn n taala yɔrɔ min na. Ka sɔrɔ ka se jinɛtigi Papis ma.
Ni Sinali Kone Abukene de. On est scellé allemand. Mi la da fin ko la da fin babebo la da fin batebo. Mi sumaya kununa ye la da fin batibo. Ale kɔni sigilen bɛ jinɛ ko kan nka a bɛ somaya baara kɛ somaya baara kɛ ale le ka ne bolo don sisɛ faga dankun na fɔlɔ la maa mana min mana i ka sɛ yɛrɛ faga dankun na o de ye karamɔgɔ ye ale ne ka sɛ faga dankun na wa kɛ dugukolo kɔnɔ ne ka kalan tali fɛ ka sɔrɔ ka kalan k'a fɛ fo san 10 ani sanji 3 kalanden fɛn fɛn bɛ papi kɔ bi a bɛɛ nana ne sɔrɔ a cɛ fara muso kan a bɛɛ t'u lajɛlen nana ne sɔrɔ ni ko bɛ da don o kɔnɔna fana na an tɛ se ka bɔ yan bi ne ye laadafɛn min bɔ laadafɛn ma bɔ ne bolo a yɛrɛ le ka ne ka sɛ san sɛ 2 a yɛrɛ le ka ne ka sɛ 2 san ka ne ka worobɛ 10 san ka n ka worowulen 10 san a bɛ bɛn woro 20 ma mɛ n'a ye bɛ don dankun na loloro bɛ bɔ a 2 bɛɛ la a bɛ kɛ woro 10 ye bɛɛma bɛ kɛ 5 wulema bɛ kɛ 5 ale la bɛɛ san ka ne ka sɛ faga ne ka kalan daminɛ fɛ ka tila ka dɔɔni k'a yɛrɛ wolo fakɛ fana kɔ n y'a bu kɔnɔ ala ka hinɛ la e ye min kɛ papisi bolo a bɛ sanji 13 bɔ n'a yɛrɛ ma tɛmɛ o kan kɔni parce que ka da mun kan ne yɛrɛ diya kojugu a yɛrɛ a tun tɛ fɛ ne yɛrɛ bɛ bɔ ale fɛ wala a tun tɛ fɛ ne bɛ labila parce que ka da mun kan ne ye san 13 de kɛ kalan kɔnɔna ye san 7 le mɛ ne ye san 13 de kɛ n ye gɛlɛya caman sɔrɔ a kɔnɔ gɛlɛya caman sɔrɔ a kɔnɔ n'an fana ko an bɛ da don gɛlɛyaw kɔnɔna na an tɛ se bɔla yan bi parce que caman kɛla caman fana fɔla nɔgɔya fana caman sɔrɔ a kɔnɔ bi parce que sɛgɛ dɔ gɛlɛya dɔ kɔ ye hɛrɛ de ye ne bɛ hɛrɛ min na bi n bɛ se ka fɔ n ye hɛrɛ dɔ sɔrɔ ale le kɔnɔ donc n bɛ se ka da min fɔ o ko kɔnɔna na o ye dan sɔgɔni ko wara solo ni ayiwa banana ye kɔma solo ni ma dibi kɔmanu ayiwa banana ye wara solo ni ayiwa banana ye wara solo ni wara bangalo solo ya dɔnwale jinɛ ye jɔfɛ wara bangalo solo wara wulile dele kɔnɔna kɔma man ye sɛsɛrɛ numu dɔ ayiwa banana ye wara solo ni togola de bɛ ni wula ayiwa banana ye wara solo ni wara bangalo solo juzale bɔlɔkɛ yɛrɛ la jinɛ ye jɔfɛ wara bangalo solo kɔnɔ wulile dele kɔnɔna kɔma man ye dibi kɔma numu ayiwa banana ye wara solo ni ayiwa banana ye wara solo ni wara bangalo solo cɛkɔrɔba dolo don sɔngɔli la wara ye jɔfɛ wara bangalo solo ayi mankan kɔni nka mɛ kɔnɔ mankan ye dibi kɔma numu dɔ ayiwa banana ye wara solo ni e sɛgɛ togola ye ɲɔgɔn wara solo ni wara bangalo solo ja burama falen jinɛ ye jɔfɛ burama falen i dɔrɔn ma kalan kɔnɔ nka mɛ kɔnɔ mankan ye dibi kɔma numu dɔ ayiwa banana ye wara solo ni ayiwa banana ye wara solo ni wara bangalo solo ja jɔnkalu jinɛ ye jɔfɛ wara bangalo solo ayi dɔrɔn ma kɔnɔ nka mɛ kɔnɔ mankan ye ŋɔnibɔ wara mankan ni ayiwa banana ye wara solo ni wangolo pake ibira ayiwa banana ye wara solo ni wara bangalo solo cɛkɔrɔba daɲɔ jinɛ ye jɔfɛ ni wula imenu angolo nka mɛ kɔnɔ mankan ye dibi kɔma numu dɔ ayiwa banana ye wara solo ni togola tɛbɛ ni wula wula mani nana la tɛ diya jɔnma wara solo ni wara bangalo solo Adama Traoré jinɛ ye jɔfɛ Adama Traoré ayi dolo ma ŋɔni nka mɛ Adama Traoré kɔnɔ mankan ye dibi kɔma numu dɔ Adama ayiwa banana ye wara solo ye lɔrɔ ɲuman tigila mɔgɔ ni wula k'i dolo ma ŋɔni nka mɛ baden waati ne n'a doso jugu ye yan dɔnwale jinɛ tɛ bɛɛ fɛ papi ma ŋɔni nka mɛ kɔnɔ mankan ye abu kɔnɛ denkɛ ni lɔna so ayiwa banana ye wara solo ye Woroka Keita denkɛ ayiwa banana ye wara solo ye wara bangalo solo Gawusu ni wula jinɛ ye jɔnfɛ ndiri Gawusu
Zuma ngone ngame kono mangaye kono fa wara mangayi dala ay wa banana ye wara solo ye jomo kulo ay wa banana ye wara solo ye wara bangalo solo eto la tebe jina e jofe ni ola idro ma jamle ngoni foga me kono mangaye ma juru fa wara mangayi dala ay wa banana ye wara solo ye anya mangaye na ne ngoi briga ba de wadri Abu Karaja Jine Jove, Shaggy Dure Jine Jove, Alamasamage Jine Jove, Joya Yable Jine Jove Yagone, Joya Damanula Jine Jove Adamo, Fakuli Williga Jine Jove Fakule, True Freedom and Yula Konomanganyima, Waravangalo Naton Yala. Jina Jove Niola Subra de Baroga la Conoma, Dibu Comanga, Drula Gaya Savanula, Shaggy Shaggy Dure, Jina Jove, Shaggy Idroma Jamla Munigame, Conoma, Shaggy Dure Bariga, Padian one. Jina de Bevaniola. Our Conamanga does on one egg and so manga, do Bocono Magaya. Mocasa Lomina is a Druya Banada. Ah, Jina Jove Califa Dodo de la Maguemo, Conomanga, Califa Mangunegama Watara. Heparado Sola Jibriga, Padian Wadri, Tola Villa Foli, Yadomana Jina Jove. I want a one come, Colonel Lema, Tibi Comanumboto. I want Jina Jove. She told that does on one egg and a Conomanga. Dibi Comanumboto. I want a Yashi Briga, Padian Wadri, was already in his Alejandro. Yadomania Jina Jove Nula Suzale Kumayarola Conomanga, Alibeta Somae. I want Sara Coma Juye, Coma de Bevela. I don't want to come, but Momadi, Momadi, what I want Mamma Lula, Padawadri. Mamaru Sangara Legina Jove. Dukurabana Momani and Mamarulale. I want banana, I want banana, Colonel Gramola, Mamaru Bille. Mamaruna Tele, Killing, Conoma, you must say, as I know, Mamarella. Mamaru Drilla, Panya Madri Dukuraba, as we have Lazi Gramo Vala Legina Jove. The William Dele Colango to Conoma, Coniparamanga, I got about Fiacona. Yando Legina Jove, Shaki Dragoni, and Shaki Ture, but Yamangane. I want banana, Wagaya Samatra Regina, Jove, Samatra, Samabariga, Juva, Conumanga, Divi, Comanum, Samba. Wagala Dangung in Islabaro Beno Conate Gina, Jove, Beno. Balaga Yelang mobile like Conomanga, Beno Bariga. I want banana, got mobile in Nigeria, Bana Wadri, Beno Corate, Volate, Lamini, Shiri, Vegina, Jove, Lamini, Wagala Mago, Conomanga, Tibi Comanum,
2015 ne yɛrɛ le sigila sisan n yɛrɛ ka ko kan depuis 2015 ka don 2016 ninnu na voilà fin 2015 ninnu wagati la mais sani ne yɛrɛ bɛ sigi ne bɔli ale fɛ yen ne ma sigi ne sɔrɔ ka wuli ka bɔ yan fɔ Mali kɔnɔ fɔ Fakoli fɛ yen n ye Daramani Dunbiya ye ka taa n kalan yen tuguni kura ye ale ka sɔrɔ ka ban ne kalan bɛ min kɛ ka ne kalifa cɛkɔrɔba Daɲɔgɔn ma ne y'a bolo ye fana ka waati kɛ olu bolo Fakoli sɔrɔ ka ne ka déplacer ka na Côte d'Ivoire kɔnɔ yan ka ne ka buguri fɛngɛ ne ye ne sɔrɔ ka sigi baara kan sinon ne bɔ ni papier fɛ n ma sigi baara kan directement ka ko Dansoko ni ko Simo ne bɛ makoɲɛ caman kɛ yan ye ne worodugu de ne worodugu le ten n fa worodugu le ten n ba worodugu le ten n ye Katola dugukolo ye ne bɛ baara caman kɛ adamaden mana kɛ cogo cogo i dan ye voilà i bɛ se mɔgɔw ma ko ɲɛna mais i tɛ sira bɛɛ ma ko ɲɛna i bɛ kelen fa k'i ala ye o ne bɛ caman kɛ ni n ko n bɛ caman kɛ ne ka i bɛ fɛn fɛn ye ne bolo bi a bɛɛ sɔrɔlen ne ka baara kɔnɔna in la a ɲuman sira kan i bɛ banabagatɔ fana furakɛ ni n bɛ se ni n y'a lajɛ ka ye n bɛ se n b'a fɔ n bɛ se n y'a lajɛ ka ye n tɛ se n b'i labila ne bɛ musow mako dilan ayiwa n bɛ cɛw fana mako dilan yan fɔ Faragwɛla kɔnɔ i Dansoko ni ko ne ko ne bɛ maa mako dilan i nakun dabɔ n'o lɔnna n'i taara cɛndala fɛ ko n nana i fɛ ni cɛndala k'i ɲininka ko i nakun fɔ n ye wuli ka bɔ a kɔrɔ cɛndala tɛ ni mɔgɔ i déplacer la ka don mɔgɔ kan a kan k'a dɔn k'a fɔ ko i nana kun dɔ de la o kun bɛ dɔn cogo di i mana tigi ka buguri da a kun bɛ bɔ o de kɔnɔ bɛɛ ta tɛ kelen ba bɛ se ka ta ka dɔw mako dilan laturu yɛrɛ bɛ yiri dɔw yɛrɛ fana yira o fana bɛ se ka ta k'a tigi mako dilan mais laturu ni yiri nin kan ka bɔ a kan ka bɔ ka don nin cogo nin de la a bɛ don ni nin de ye o bɛɛ bɛ bɔ laturu de kɔnɔ bɛɛ ta tɛ kelen ye dɔ ta ye saga ye dɔ ta ye misi ye dɔ yɛrɛ ta ye ba hali dɔ yɛrɛ ta ye sɛ ye hali kami n'a kamiya dɔ ta fana y'o de dɔ yɛrɛ bɛ fɛn bɔ t'a la mais dɔ bɛ fɛn bɔ b'a la i Dansoko ni ko fana kɛ o la n tɛ se ka fɔ n b'a bɛɛ kɛ mais n bɛ dɔɔnin k'a la ka sabu kɛ min ye n y'o ɲɔgɔnna fana caman kɛ min ye gɛrɛsɛgɛ ta ye n b'o baara kɛ kosɛbɛ yɛrɛ mais k'a fɔ ko n bɛ waa fɛn dɔ de baara nafolo bɛ bɔ min kɔnɔ ne tɛ se la o la dɛ mais k'i gɛrɛsɛgɛ baara i gɛrɛsɛgɛ kɔni ka ɲa i ka bɔ i yɛrɛ la ka s'i yɛrɛ kɔrɔ ne kɔni b'o baara kɛ k'a di maa ma maa min fana ka baara caman fana kɔni i b'a fɔ ko k'i bɛ baara ɲini na ne bɛ dɛmɛ kɛ o la fana ala bɛ taa kɔfɛ baara bɛ sɔrɔ ala ni masa dɔw ni furaw barika la kɔni n b'o fanaw kɛ nale a y'an ŋɔnɛ fɔ wala nale a y'an ŋɔnɛ fɔ wala nale Togola TV mɔgɔ jigi mɔgɔ ni fini yanni diya ka bɔ Benɔgɔ barika yɛlɛ nka mɔbili la ɲɛ Benɔgɔ k'i tolo dɔ sɔngɔni la Konatɛ a barika ka infinisi di ŋɔni fɔ wara ma barika i birika jiri fɔ wara de birikani Dawuda barika nafolo wari la ɲɛ Dawuda susele barokɛ yɔrɔ la bɛɛ dɔ wele la Mayiga ka yanani ŋɔgini su baade watiri ka jula dugukolo kan k'i wele Dawuda man ka do sɔngɔni ni fɔ kan mɛn mɔgɔ ma ba mɔgɔ jigi dɔgɔyɛlɛ Togola TV mɔgɔ bɛ ni barokɛ ɲɔgɔn bɛ ni danamɔgɔ Yable ye dusu ye ya kɔnɛ k'i birika sigi na ŋula ye yable Dozo ye chonde
mɔgɔ bɛ ne ko fɔ ɲɔgɔn ɲiniw la lamini man ka dɔ sɔn ŋuni kan siribe da ɲɔgɔn jɔkɔrɔba i barika k'i birika daluru duma caman la Gawusu Mayiga niw la Gawusu man ka dɔ sɔn ŋuni kan Ayidara mɔgɔ ka sa lomina k'i ta jiriɲɛ fana dɛ ne nana dɔ sɔn ŋuni fɔ jɔn ye Jabakɔrɔ ma ba jɔkɔrɔ dɔgɔyalen dɛ dugukɔnɔba dɔ mɔgɔ le bɛ la kɔjɛ mɔrɔ bɛ ne na dɔ sɔn ŋuni fɔ jɔn ye kɔjɛ mɔrɔ la dɛ ka jɔla dɔ sɔn ya sumana kɔjɛ mɔrɔ mɔden bɛ min lamini la dɛ lamini dirila dugukɔnɔba la yo ko ma kɛ lamini bɛ ko ma kɛ Dumuya vie bɛ min vie tɛrɛ ma ko ya mɔgɔ de ka jɔla kɔnɔ kɔjɛ mɔrɔ mɔden biri sɔn a ba ne wadiri ko ne laga la jibiri tɛ so jibiri tɛrɛ ma ko ya mɔgɔ le jibiri suma Jimaraga ya Mamaru bɛ min Mamaru tɛrɛ juma tuma fɔ bagale dunuya kɔnɔ dɛ Jibara kɔnɔ biri suma ya duma bɔ Mamadu lale Mamadu tɛrɛ ma ko ya mɔgɔ le Mali kɔnɔ Mamadu lale Jɔn dozo la barika ɲɛ ay barika dozo sogo la lolo Wadra kalifa ay barika ɲɛ I barika dozo sogo la ɲɛ lolo mɔgɔ ma fari mɔgɔ jigi ka fari Toroja dozo I barika ɲɛ ay man ka dozo ŋuni ka Usumani Toroja dozo I barika ɲɛ Yandomania, Susele Barahero la Togola TV. I Madru Jugame, Togola TV. Anyamaka Yamago and Moy la Togola TV, Nana does on for Togola TV. Sanadola Brahma Vanilla Calande Barega, Jimmy Barega Canon and Betabia. What did Yabe? Mɔgɔ bɛ ni jigi la mɔgɔ bɛ ni lana mɔgɔ so ma i ka jamɔgɔ ye mɔgɔ bara dɔgɔya dɛ Segu Yama barika I barika kanu na ɲɛ sa o I barika kanu na ka sɔrɔ ma ɲɔgɔn ye ja Segu Yama sogojugu fɔ a b'a ye Yama ye Yama mankan don sɔn ŋuni fɔ kan mɛn Segu Yama Sojina so kaila nani huye adama samake itolo do so ngoni naroma Sojina so kaila ma huye huye biliga nide Yandu mana susere parola bete ulelo Nina wadu so ngoni bojo nyina Lam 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 ma ba ne kuma ganyo Mo braza lo mena ngi dia wala ganda sa vale dunya kono ba ba dia wa ne na do so juro bo mo yemi nam ya de ro Togola TV kana ne zona ko na be manga ay mana ngono fala lolo je kay nga Togola TV barika da de jam ko ye nyonye ali Togola TV sabu so may tere nyolo na ko wore ko nga do dagle ni ga bo dagle ali Togola TV sababu ko so may ga do dagle ni ga bo dagle ali Togola TV sabu ko duzu ga do dagle ni ga bo dagle ala ni Togola TV sabu ka gon fo like fa kele ne ka bege bagli ni abari ga bae
Dora de vaga bingu magava vajamangre anya maduzu ya sumale ambra duzu ya manariye andabra duzu ya mananyoye kona mlenja ko manarwaya shaka dola ala ni sabula de ngone fola mi lonite olona ala ni sabula de soma mi lonite olona ala ni sabu ala ni shaka togola de sabula more mi lonite che kodiwa do gologa jango lona ni betere korole le kurade shaka igi jo ya deli ko fete beni soko shaka bede somaye betu de dozo ya fana nyalo para bola ni ngone bola de glimi shaka mtola ala ka bariga do tola de bela de manene wasolo nangoni mojonyana lamini mirila ko jemro dozo sumale kaba brito samakelela kaba teso dugolo ba be ne dununya shaka ka damle si yoro la ka wabla mangono amana boki ka sibrinya kale ba dugolo la dununya ngono ni dumala shula de bala nyana mala shaka mi ka mando ngoni fo ma doni bari to ngoni ka bo cheba kro mi o cheba kro do yale mana bo chelu mana ba chemne che ma ba o che moro birila chemne che sumana ne mana bo chelu mana ba Jefa che doyale broga la gonguru deso jemine che drila ne ko jelu monaba jemine che lale kadura kai la kaba dum ya deso jemine che drila ne ko jelu monaba jemine che lale kon la jibri deso jemine che drila ne ko jelu monaba jemine che doyale bwage kai la abu kon lale jemine che drisuma wo moko banne la debe ne duna do kele gie efla to la debe ya mina be mangate manani wasolo wari du ko ga de wadiri ikana to se ika to koro ya fana ni ala ki so si jani kene yala ala ki ni tu jubolo bola de me jangro managila bola de me jangro sumato Sendi me jangro managila sendi me bana zumado kono ni me bana zumado jelema goya managa e bana de o te sungana fala furada jelema goya la fala ala ki ko dia chelu ye ki ko dia muso ye durunya duru chaka to la ibarega ande dongle ken la che kramo mamaru e ba mamaru lale Génial Dialagny émission kɔnɔna na ni da ma se kuma dɔw ma ko yɛrɛ ye ne yɛrɛ kɔnɔ ne tɛ se o fɔ la parce que i ma ɲininka o la mɛ n'i ye sira di yan ko n ka kuma o la n bɛ kuma o la ka da fɛn min kan ne bɛ fɛ ka kuma sumaya yɛrɛ de kɔnɔna na voilà parce que bi sumaya kɛla min ye bɛɛ bɛ jo le foto ta sisan ka bila Facebook sanfɛ bɛɛ bɛ jo le foto ta ka bila Facebook sanfɛ k'o kɛ client ɲini ye basi dɔ yɛrɛ bɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔ bi muso yɛrɛ ɲɛmankan tɛ k'a ye bilakoro yɛrɛ min kaya ma tigɛ o tɛ sera k'a ye mɛ nka bi a bɛɛ bɛ Facebook sanfɛ a bɛɛ bɛ réseaux sociaux kan ayiwa fana a bɛɛ t'u lajɛlen fana bɛ ko TikTok a bɛɛ b'a kan hali ni min bɛna sisɛ faga walima ka daga don mɔgɔ dɔ ye a b'o foto ta k'o bila Facebook kan walima k'o bila TikTok kan ne tɛ nin si yɛrɛ sumaya ye nin si tɛ sumaya ye quoi nin si tɛ sumaya ye wari ɲini sumaya bɛ ani sumaya yɛrɛ yɛrɛ bɛ wala sumaya yɛrɛ yɛrɛ bɛ wari ɲini sumaya bɛ o kosɔn o yɔrɔ kote la ne bɛ kuma o kan kosɛbɛ n'i bɛ se réseau sanfɛ tɛ i bɛ yira maaw la i bɛ minnu mako ɲɛ dɛ olu le b'i tɔgɔ fɔ diɲɛ ye n'o tɛ bi katula kɔnɔ i mana ne tɔgɔ fɔ hali ni siyɛ le ɲɛna a b'i bolo minɛ fɔ ne fɛ yan i ka faamu kɛ wara bilen kɔni siga t'o la
ne yɛrɛ karamɔgɔ f'ale y'a da ne la ko wara bilen donc a kɛla sababu ye bɛɛ ko wara i ye faamu o kɔfɛ wari bɛ n kun n wulila ka taa Lajinɛ ka taa basi ta walima n wulila ka mɔgɔ sɛgɛrɛ ka taa basi ta ni wari ye ka na segin basi kunna ani soma ye kelen tɛ i bɛ se ka basi sɔn a ka mɔgɔ mako dilan o bi kɛ i k'a faamu wa mais fɛn bɛɛ tɛ basi sera basi bɛ se k'o dilan basi tɛ sera fɛn bɛɛ dilanna dɛ fɛn dɔw bɛ yen fo i yɛrɛ k'a ye k'a dilan a bɛ ten de mais nka bi somaya kɛla ni basi t'i bolo i tɛ somari o tɛ tiɲɛ ye basi fɛn fɛn bɛ ne bolo yan ne tere kelen ma dɔrɔmɛ kelen don a kelen na abada n ye dɔ sɔrɔ lɔrɔ ɲuman tigi yɛrɛ bolo min ye Adama Tarawele Buwake k'an ka foli b'a ye e da sɔgɔnin ko e k'a faamu n ye tila ka dɔ yɛrɛ fana sɔrɔ a b'u yɛrɛ karakasi yɛrɛ bolo ne ka basiw ma bɔ maa kelen bolo Sɛki Ture n ye dɔ sɔrɔ ale fana bolo i ye n faamu n ye dɔ sɔrɔ n yɛrɛ karamɔgɔw fana bolo i ka faamu o ye n bilasira ni basi min ye olu de bɛ ne bolo ala ta kɔfɛ fana o basiw fana basi dumanw de don basitigi ka ca nka suma man ca i ye n faamu hali basi fɛn fɛn bɛ ne bolo n ma deli ka sise san ka dɔ kelen kun ma bɔ olu de b'a bɛɛ kɛ ka diyan ka sabu kɛ gɔnibara ye ka sabu kɛ n ka bonya ye ka sabu kɛ n ka hɔrɔnya ye i ye n faamu kɛ o tɛmɛnin kɔfɛ ne y'o de fɔ su ni tile n ko basi ka ca mɛ basitigi yɛrɛ ma ca basi le tɛ maloya la nka basitigi yɛrɛ bɛ maloya basi ti maloya dɛ nka basitigi kan ka maloya mɛ an bɛ bi tile min na basitigi yɛrɛ dɔw ti maloya la i k'e faamu ne ka kɔngɔrɔfin min bɛ ne bolo a ma bɔ da fila la da kelen i ka faamu min ye Adama Samake ye n b'a fɔ ka barika da min ye Adama Balo ye a sigilen bɛ Mali kɔnɔ bi n b'a fɔ ka barika da ne ka kɔngɔrɔ bɔla Ngomi Sedu ani Meli Jara ne ka kɔngɔrɔ bɔla olu de bolo olu le ka segin k'a di Adama Balo ma ko a di ka ŋɔnifɔla ma ayiwa fana n y'a ta don min na n sela n'a ye o sela n'a ye yan don min na min kabako min kɛla ne sigiyɔrɔ la yan bɛɛ b'a kalama ne tɛ se la da don o la gundow bɛ basiw kɔnɔ ka taa hali ni ka sigi basi kan jija i ka yiri dɔn n'i ye yiri dɔn a banna dɔɔnin na an bɛ ko o ko la nin bɛɛ ye yiri de ye i ma yiri dɔn ka ban foyi i ma foyi kɛ ban laturu yiri don bisi yiri don mɔgɔ mako ɲɛ yiri don mɔgɔ mako sa yiri don mɛ n'i t'o dɔn ka ban dɔrɔn i ma foyi kɛ o ka sigi basi kuya kɛ dɔrɔn ka fini ɲuman don ka kamelenya kɛ o tɛ basitigiya ye n'o tɛ fini ɲuman donna ni kuma jɛra an b'a fɔ soma min bɛ fini ɲuman don ka tɛmɛ ne ka katola yan n m'a ye ne da sɔgɔnin ko i ye n faamu mɛ an bɛ taa dɔɔnin an bɛ se n'i y'a ye ne nana sigi fɔ tu kɔnɔ yan dugu kɔnɔ baliya tɛ an ka so bɛ yen an fana sigilen bɛ tu in kɔnɔ a ma jan an ka so dɔ kɛrɛfɛ ne yɛrɛ de ko n bɛ tu kɔnɔna yɛrɛ de fɛ o de ka di ne ye mɔgɔ mɔgɔ mako bɛ ne la i bɛ bɔ dugu kɔnɔ i bɛ ne sɔrɔ yan i ka kɛ maaw fɛn fɛn i bɛ bɔ i bɛ ne sɔrɔ yan nin tu in de kɔnɔ ne si bɔla yan donc ne bɛ se ka min fɔ an kana somaya kɛ ten fɛn tɛ an kana wenbaya kɛ ten fɛn tɛ an y'a kalan k'a dɔn parce que bi mɔgɔ tigɛlen bɛ bi somaya yɛrɛ kɔnɔna la bi mɔgɔ tigɛlen bɛ soma yɛrɛ la bi fɔlɔ an n'u fitintɔ i ɲɛ yɛrɛ kun mana da sorodireki kan mɔgɔ la i bɛ bori ka dogo nka bi soma yɛrɛ bɛ bɔra n'a ka kolofani y'a yɛrɛ la i ye n faamu Simo soma yɛrɛ bɛ bɔra n'a ka kolofani y'a yɛrɛ la ka sabu kɛ tigɛna de don mɛ i cɛ muso n'i ye ne bugɔ wala i b'a dɔn k'i ka cɛ dɔ de bugɔ
ne t'o fɔ yɛrɛ kan kan fɛn kɛ fɛn kɛ n'o ye ala ni karamɔgɔ ni cɛkɔrɔba ye barika da an ye kalan kɛ an kana jo ta ten dɔrɔn ka sigi jo tɛ fɛn bɛ ne bolo ne dɔ la ne y'a fɔ kan ka kelen pe dɔrɔn i ka jo tɛ se mako dilan a kana kɛ pariya ye cogo cogo a ne bolo ala ni cɛkɔrɔbaw barika donc n bɛ se ka min fɔ an ye sabari an ye karamɔgɔw bonya ka karamɔgɔ musow bonya ka u barika ɲini ni k'o dugawu ɲini n'i y'o sɔrɔ karamɔgɔ la ka ban a banna karamɔgɔ ko ka min kɛ i b'o kɛ karamɔgɔ ko ka min to i b'o to wala ni ko kɛ karamɔgɔ ye kaba kuma banna donc ne bɛ se ka min fɔ somadenw ye ka min fɔ fana ne yɛrɛ ka gɔnifɔ kalandenw ye ka min fɔ fana ni Côte d'Ivoire bɛɛ somɔgɔw ye ani donsow ni wemba o ye sabari an ye kalan kɛ parce que bi dɔw yɛrɛ bɛ don kalan na n'o y'a ye karamɔgɔ yɛrɛ bɛ wari baba minɛ u bɛ bɔ u bɛ to ka bon tigɛ olu bilabilali ne o yɛrɛ fɛ nka o tɛ somaya ye dɛ i ma jotigi ye jo b'i bolo i ni y'a jotigiya bɛɛ mɔgɔ kelen pe yiri kelen dɔrɔn a b'i bɔla i ka diɲɛlatigɛ ko bɛɛ lajɛlen na i ye n faamu Simo dɔ ye dansɔgɔni ko ne bɛ se ka ladilikan min fɔ an ye sabanan kalan kɛ ka karamɔgɔ n'a muso n'a kɔmɔgɔw ka dugawu n'u ka barika ɲini k'an masaw ni an faw n'an baw n'an kɔrɔw yɛrɛ mɔgɔ bɛ dugawu sɔrɔ i kɔrɔ fɛ i kɔrɔkɛ komi i kɔrɔmuso i bɛ dugawu ɲini a fɛ ayiwa ne y'a ɲini nin bɛɛ la dɔ ye dansɔgɔni ko ne tɛ siran na dɛ n'i ye ne kuma di ne ma n bɛ se ka mi réponse d'i ma n b'o d'i ma tamatiya tɛ ne la dansɔgɔni ko n bɛ se ka min fɔ o de ye nin ye dansɔgɔni ko Simo i ye kuma min fɔ ten ne bɛ dɔ kɛ nin bɛɛ la n'i b'a fɛ ka tigɛ mɔgɔ yɛrɛ la muso ko baara di a ma walima cɛ ko baara di a ma a bɛ somɔgɔw ɲɛ ko kojugu i ye n faamu ne ko bɛ kumaw kan sisan n bɛ don dɔw gasi la nka ne bɛ nin bɛɛ kɛ furuko garizigɛ ko musoko baaraw cɛko baaraw n'i yɛrɛ ye bɔkɛkanw ɲininka yɛrɛ bi o b'a fɔ wara yɛrɛ tɛ se ko wɛrɛ la ni musoko baara tɛ n'i ye bɔkɛkanw ɲininka o b'a fɔ wara tɛ se dɔ wɛrɛ la ka n cɛ minɛ ka di yan ka n muso minɛ ka di yan o b'a fɔ ko n bɛ se o de la parce que n'o caman kɛ o ye dansɔgɔni ko Togola TV hali bi n bɛ dugawu kɛ ala ka barika don Togola TV la min ye ne yɛrɛ tɔgɔma ye foli bɛ Togola TV filɛbaga bɛɛ lajɛlen ye foli bɛ n karamɔgɔ dɔ fana ye yan fɔ Abijan kɔnɔ ne ye karamɔgɔ Burama Fane ye k'o ye n karamɔgɔ ye kosɛbɛ ko n ka foli b'a ye o cɛnin kɔfɛ ka bɔ n ka foli bɛ n karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye Buwake dugukolo kan jinɛtigi Papis n ka foli b'a ye Adama Tarawele n ka foli b'a ye Sɛki Ture n ka foli b'a ye ani Sumayila Kone kɔni fɔ Sumayila Kone n ka foli b'a ye ale bisa ko n ka foli bɛ cɛkɔrɔba Daɲɔgɔn ye n ka foli bɛ Fakoli ye n ye Daraman Dungu ye n ka foliba b'a ye kosɛbɛ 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 yɛrɛ n ka foli fana bɛ Gawusu ye Ayidara n ka foli bɛ Suma Lagare ye n ka foli bɛ Watara Kalifa ye n ka foli bɛ Cɔnkanw fana ye n'i ye ne fana ye ten fana Cɔnkanw fana don n ka foli bɛ Cɔnkan min ye Yaya Kɔnɛ ye min ye Adama ni Wule ye Cɔnkan cɛ n'a muso n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye Soma den n'a ba donso den n'a ba jinɛtigi den n'a ba wenba den n'a ba kalatigi den n'a ba ne ka foli bɛ nin bɛɛ lajɛlen ye jinɛtigi muso kelen bɛ n'i ye foli kɛ masaw ma a bɛ kɛ fili ye min ye Awa Kɔnɛ ye somatigi ko n ka foli b'a ye yan fɔ Buwake Kati Marɔki la ko n ka foli b'o bɛɛ lajɛlen ye yan fana fɔ Mali kɔnɔ n ka foli bɛ karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye Togola TV bɛɛ lajɛlen a ye dasɔgɔni ko cɛ fara muso kan ne warabilen ya foli le ten k'a di a bɛɛ lajɛlen ma ne dasela maa min ma ne da ma se maa min ma ne jugu ne nin ne ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye a ye dasɔgɔni ko bon ninnu bɛɛ ne dɔgɔninw de ye fitinin min sigilen bɛ n kɔrɔ o ye n denkɛ de ye n den cɛmanninw la ale de ye ne denkɛ fɔlɔ ye n denkɛ de don ale tɔgɔ ye ko Kulibali Amara Bekawuda o ye n fa tɔgɔma ye
o ye n den ye n bɛ fila tɔ min kɔfɛ o ye n dɔgɔninw ye dɔ tɔgɔ ye Kolo dɔ tɔgɔ ye Isufu dɔ yɛrɛ bɛ yen tun min tɔgɔ ye Dawuda u bɛɛ lajɛlen olu ye ne dɔgɔninw ye ne dɔgɔninw le ne ka kalandenw ye bon min bɛ n bolo maa 8 de bɛ ne bolo dɔ yɛrɛ taara Korogo sisan dɔ yɛrɛ nalen mɛlɛ nalen la n bɛ sunɔgɔ la ma a tɔgɔ ye Jakaja minnu bɛ ne bolo a ka ca a tɛ se fɔ la Gogoro ninnu bɛɛ b'a la dɔ sigilen fana bɛ Buwake wala mɛ ni ko bɛ yen n'i ye ci bila o ma bɛɛ bɛ na olu dɔw labila nin ye maa da min bɛ ne bolo yan bi minnu ma labila o ye mɔgɔ 4 ye olu ma labila mɛ n bɛ se k'a fɔ bi ni ne tɛ yen n bɛ n da ka n sunɔgɔ ka n ka ciw to olu de bolo hali ni maa min ka na ne kɔfɛ yan ni ne tɛ hali ne bɛ fɔ voyage la olu de bɛ ciw dilan sabula o maa 4 kelen tɔgɔ ye ko Kolo ale bɛ yan o kɔfɛ Isufu fana bɛ yen o kɔfɛ yɛrɛ fana Jakarija bɛ yen o kɔfɛ Ofal fana bɛ yen n'o k'a ma ko Ofiala olu bɛɛ lajɛlen bɛ yen bon ayi ne ma deli ka gɛlɛya sɔrɔ ni n ka kalandenw ye e dasɔgɔnin ko Sumo ladilikan min bɛ ne bolo k'a di karamɔgɔ kalanden yɛrɛ ma fɔlɔ n'i y'a mɛn ko i kɛra londɔ karamɔgɔ ye i ka londɔ kalandentigiya i ka londɔ kalandenya de kɛ ni ka sɔrɔ ka kɛ londɔ karamɔgɔ ye nka n'e bɛ karamɔgɔ bara e ma karamɔgɔ dɔn n'a barika ɲini karamɔgɔ ɲɛ bɛ fɛn min na e ɲɛ b'o de la n'a bɛ ten bɛnbaliya caman bɛ na ne bɛ se ka min fɔ kalandenw ye o ye sabari o y'o dusu minɛ ayi bi diɲɛ ko bɛɛ bɛ nin de dusubaya de ma karamɔgɔ min bɛ minɛ ko n'o filɛ a bila i kunna i bɛ jɔnya min na jɔnya fu tɛ jɔnya lankolon tɛ sini ma e fana bɛ sigi i bɛ dɔw bila fana ci la ten dɔ fana bɛ kɛ e ka kalanden ye nka n'e bɛ karamɔgɔ bonya bi ko e bɛ taa sigi sini walayi i tɛ kɛ foyi ye cɛw bɛ tulonkɛ la wa musow yɛrɛ bɛ ta ka jugu a la n'a bɛɛ ye i k'a faamu n'o bɛ ladilikan min fɔ kalandenw ye o ye sabari bi ni dɔ donla i kana filɛ ko bi ko karamɔgɔ bɛ fɛn dɔ minɛ wari dɔ i bɛ karamɔgɔ bolo nin bɛ karamɔgɔ bolo n bɛ pan ka bɔ n bɛ taa n ta kɛ n bɛ na n ta sɔrɔ fana o ye nkalon de ye walayi n'i taara dɔ bɛ tɛgɛ ci ɲɛ kan yɔrɔ dɔ la fu dɔ bɛ min fɔ yen nɔ o ka sabali ko bɛɛ ye dusukolo de ye n'i sabalila ka muɲu walayi i bɛ diɲɛ diya bɔ cɛkɔrɔbaw b'o de fɔ ko n'i muɲuna i bɛ kabakuru di nin dɔ bɛ min fɔ kalandenw ye o ye sabari o ye karamɔgɔ bonya ka karamɔgɔ muso bonya ka karamɔgɔ kɔ bonya ni ka sabali ka muɲu o kɔnɔna na don ni karamɔgɔ k'i labila lolo i bɛna fɔ alihamudulilayi rabbil alamin o kɔfɛ fana bɛ min fɔ karamɔgɔ ye ni y'an karamɔgɔ ye karamɔgɔ dɔw bɛ bi olu bɛ taa kalanden ka sunkuruw de kɔ o karamɔgɔ ka ca dɛ karamɔgɔ ko n karamɔgɔ ale bɛ taa kalanden ka sunkuru de kɔ o ka ca mɛ ni n ko n bɛ da don o la sisan a tɛ se la ɲana n bɛ min fɔ fana karamɔgɔ ye ni ka min kɛla ɲɛmɔgɔ ye ko mɔgɔ le b'i la ɲɛmɔgɔya ko b'ale don i ka kɛ ɲamanɲaman fili yɔrɔ de bɛɛ b'a ta k'i la e bɛ sabali e bɛ muɲu ɲɛmɔgɔya tɛ kɛ muɲu kɔ ɲɛmɔgɔya tɛ kɛ sabali kɔ bari bɛɛ jogo tɛ kelen e yɛrɛ de b'i jogo don kalandenw na e yɛrɛ de b'i jogo don kalanden na mɛ k'a fɔ ko i kana kalanden kɛ i n'a fɔ i taara mugu de ci k'a minɛ muguci yɔrɔ la o fana fɛn tɛ dɛ o fɛn tɛ jɔnya don mɛ o ɲɔgɔnna jɔnya tɛ i n'a fɔ i taara mugu ci k'a minɛ o fɛn tɛ a yira kalanden la k'i dɔ de b'a ye a yira kalanden na ko adamaden le don i n'a fɔ e bɛ cogo min na a yira kalanden yɛrɛ la komi i dɔgɔ yɛrɛ de b'ale ye i k'a faamu mɛ karamɔgɔ dusuba i b'a ye ni kalanden tɛ se bɛnna dɛ donc n bɛ min fɔ fana ye hali bi dusu le bɛ ala ka sabali di an bɛɛ lajɛlen ma ala ka muɲu di an bɛɛ lajɛlen ma togola tɛ an fɛn fɛn bɛ bɔ yan ka taa bolo don fɛn fɛn ala ka barika don a bɛɛ lajɛlen na ala k'a bɛɛ ɲɛ ka d'an ma n bɛ se ka min fɔ de y'o ye i da sogo nin ko
Abarabe, Jamara Singalala. Mamaro Sangala le Mamaro Ville. Jamara Singalala, Masangala Nole. Abarabe, Jamara Singalala. Ya Domalia Mamaro Ville. Jamara Singalala, Masangala Nole. Abarabe, Jamara Singalala. Watronga ya Mamaro Saleza. Jamara Singalala, Masangala Nole. Abarabe, Jamara Singalala. Jaji Malaya Dene Mamaro Ville. Jamara Singalala, Masangala Nole. Abarabe, Jamara Singalala. Tola TV Mamaro Saleza. Jamara Singalala, Masangala Nole. Abarabe, Jamara Singalala. Aku fanyola le Mamaro Ville. Jamara Singalala, Masangala Nole. Abarabe, Jamara Singalala. Dozolu Baroga nyola le Mamaro Ville sa. Jamara Singalala, Masangala Nole. Abarabe, Jamara Singalala. Soma Baroga nyola le Mamaro Ville. Jamara Singalala, Masangala Nole. Abarabe, Jamara Singalala. Mamaro la saya korote tigi no de kwe. Jamara Singalala, Masangala Nole. Abarabe, Jamara Singalala. Maru Sangala la saya korote tigi no de kwe. Jamara Singalala, Masangala Nole. Abarabe, Jamara Singalala. Mamaro la le Mamaro Vingu Maga. Jamara Singalala, Masangala Nole. Abarabe, Jamara Singala. Jamara Singala, Masangala Nole. Abarabe, Jamara Singala. Jamara Singala, Masangala Nole. Abarabe, Jamara Singala. Jamara Singalala, Masangala Nole. Abarabe, Jamara Singalala. Koni walu meleke Mamaro Vingu Maga. Jamara Singalala, Masangala Nole. Abarabe, Jamara Singalala. Jimala Maru Sangala la le Manu Ville. Jamara Singalala, Masangala Nole. Abarabe, Jamara Singalala. Johnny Labano. Ni Johnny Masa, John Shidi Labano. Ni mama sa John de la bano. Ni mama sa John de la bano. Ni Johnny Masa, John de la bano. Ni Johnny Masa, John Shidi Labano sa. Ni mama sa John de la bano. Ni mama sa John de la bano. Barole, barole, John de la bano. Mamaru Ville. John de la bano. Mamaru Barga Kanuna. John de la bano. Dozo Kanuna. John de la bano. Maru Sangale Barga Kanuna. John de la bano. So my day Kanuna. John de la bano. Maru Sangale Barga Kanuna. John de la bano. Ngonu Balu Kanuna. John de la bano. Mamaru Barga Sumuna. John de la bano. Dozo Sumuna. John de la bano. Maru Sangale Barga Kanuna. John de la bano. So Maya Sumuna. John de la bano. Ni Johnny Masa. John de la bano. Ni Johnny Masa. John Shidi Labano. Ni mama sa John de la bano. Ni mama sa John de la bano. Ni Johnny Masa Tola TV. De la bano. Iberiga Sumuna. John de la bano. Ibariga Ponyana. John de la bano. Itolo Manguni me. John de la bano. Kajola ka kono kanye. John de la bano. Somade ya kono ka. John de la bano. Duzu ya kono ka. John de la bano. Jinati ya kono ka. John de la bano. Mamaru Ville. John de la bano. Jimbala Mamaro lale. John de la bano. Jimbala Jurugo kono lale. John de la bano. Dugoro banda moni vina. John de la bano. Saya tena Johnny to. John de la bano. Saya tena Johnny to. John de la bano. Saya na Mamaro do. John de la bano. Johnny bed John de la bano.
Mamadou Salé marché de la ballon, Mamadou Barga Zumuna lolo marché de la ballon, Mamadou Barga Zumuna marché de la ballon, Dozo yo Zumuna marché de la ballon, Mamadou Barga Zumuna yelolo de la ballon, Soma ya Zumuna marché de la ballon, Mamadou Bileni marché de la ballon, Dugolo bana moni vina marché de la ballon, Koja moro saleni marché de la ballon, Sayate na jonido marché de la ballon, Jagatola fagalale marché de la ballon, Sayate na jonido marché de la ballon, Alagayine mamarola marché de la ballon, Alagayine mamarola marché de la ballon, Alijire ki benvene mamaro marché de la ballon, Itoloto konila marché de la ballon, Ni joni masa dola teve ballon, Ni joni masa Jonji dina la bandon ni mama sa marché de la ballon, ni mama sa marché de la ballon, Ni joni masa la ballon, Ni joni masa Mogoshi di la bandon ni mama sa marché de la ballon, ni mama sa marché de la ballon. Baba Busamba bile sababe bole la kade nundo Osama bile sabaye bola kade nondo. Kotola teve sababe bole la kade nundo Baba osama bile sabaye bola kade nondo. Mamadou Sangare bemi sababe bole la kaso to joye Baba osama bile sabaye bola kade nondo. Abrani urulu bema sababe bole la kade nundo Baba osama bile sabaye bola kade nondo. Mamadou Sangare lale sababe bole la kade nundo Baba osama bile sabaye bola kade nondo. Ibrahim Nabrodi ebela lono sababe bole la kade nundo Baba osama bile sabaye bola kade nondo. Mamaru bemi fa mamaru lale sababe bole la kade nundo Sangare Osama bile sabaye bola kade nondo. Jurugo mamaru brala je sababe bole la ka kalane ndo joye Osama bile sabaye bola kade nondo. Eju kole ni tola tebe sababe bole la kade nundo sa Osama bile sababe bole la kade nundo nondo.